Amuro Namu. ame bila Awo sini ba ala wolo biya rabai. araba na fit so ni ko alam ta Sini alam. ala ka so nyuma na ma Ngene ge nyuai. sini ngene ge nyuma Ko tay sibiri. sibiri Mi do ko kari. kari ngoni be to ko be Denen ko bi no. Denen ko ti tarata e. Denen ko bi. Baraba bi wala musa bi. Kari bi. Juma bi. Sibiri bi. Babu bi. Elem bi. Dabakala bi. Akacha ndesani bamana tugore de kacha ngo fotaba bien ni so me bo wole ko bien son wa antunga nga tugo kende anye ani chaba nunu ni larabu ni nazara tugo ni ka afe ambe wo tugo nunta ni abena masanga anga tugo funa kunkani ni donyo me ni blage awo wallahi nga mbio be no Yo be sungro fana be ani bene be maiwa wa Europe be fana na ka to de ku be na ka la da to ga nya bo larabu na wala de na bila Yusufu larabu to do bo adara ni la de ne ba donge ali ne mtega to tuya no be be yin nga ambet ma anta fo awo okma Yesu nga ni bala do be mala nu ka to wa famia baliado ama wera be mala nu siai do be mala al nu masai yoro sia ko kuma ko ga dogo wala yoro ya dani kama malu nu masai ka malu nu ka kabila Allah kam malu nu yo ta dani ko ne adai fento ko edungodi nimbe be jinye ko no ko ne ni danga de ta Allah harasa danga wa be ge danga safne kundi ika boni kungulo itega bamfula kele ko kaje Tukukura jera wallahi so fla masayo kanye amma foi ka Yusu wallahi amba tanunde ka barkada ni ga wale nyuman don kene be ka sanga bela ka keta bela way ka do jien dongo do kle bona biche shukoni duguje che on me masaba in barkada dron na nyale tanu kene min ka rasulu be wale nyuman do ka barkada ne man kishi baye ala ko jide aka amma saw foko barkada ika do lu sara tambulo on tise ku sara ere fana an se foli ni tanu ni barkada ni wale nyuman do mi no temena am labaga do kuye ali bi ala ko bolo kan shuje ankoro ka bana koro bashi kura kanu soro jangu ka toro nayi ala ka jidi ke lafiya ula munu mbeti so bada dari ala ka no nanga bamba to kelingile bela jile la hara son suma uye anyero nya ka anta do kono Yusu kanu ba jama de kafo fa barka uye ma kanu ba de bi kala kila ko ni chew ka kanu yala ko kuma na min yi galabu ye nu ba di an ma ka sabu ko ka kanu ye ala kanu were galabu tinya fiu ala ka kanu to ko ni che uyere ye ko bi bismillah kana min ga we kuna foni kene amma ma bon mala faso kono faso koka le ba jaman le me ba jaman ni be de barakele kono kise rubu renouveau ko anu nyangma ka be na usi yoro chugo ya uye kuma na nyo lufo amba foko ka bismillah kuna foni kene ka ku bo kuna siri kono amfana ta wasa do fadri sebe onawa kele gele on sugandile do o min ye sebe tigila mo ye uluka no bla sebe on an bota ko lase no tuma sera lo nyegele joko nyuma nyamada ko nyuma ala kan wo ye ko lase ko nyuma no ya an yera uye ka mabe ka chari an ganga naudo suya ko latigi ni ga sujuru tigu ala ko no ya wira wi Yusu Traoré ni dongo do wuli ka jo ka do ala kan ni nimisa ko re bashi ko de bayni man toro cité alhamdulillah ami nga kene a toro cité groupe ne bay ende sare wallahi Yusu re bla nu wallahi re mara chenda la sari ngari rore ala ko so o fana digira dola so jata sonyo fana digira alubu ya gila so jata neti kuma alubu ya gi okele no ga ba kala ba neti kuma yeske ma fo ya bo diboli ala gaje ka kamara ko se ba global bro namo kifo ki wali ma jara ni xal ne ko karafe abe maken zibulo makan naki aledo le bleu fer makan jagite fanga to jefo mawga donni le bleu fer voilà ata le bleu forte wa fo de nere may mega cha ya television zo jamana ala radio jama bara ba fo sabela ali yare refika dat ko mbafo woge ali france wen gati e ma me wala ko maga Mackenzie bon ni sera yoro la balani show ni ko Mackenzie be wado ayde ibe do ni fraka magana kia ay
les dons. Ah, les dons. Et notre prince Diallo. Et o ya bonya de. Non. O koni ti dogli da fio na ma fa. Non, kele ni nyebala. Andingani. Wali mando na do ha. Nyebe Mackenzie. Bi mabla tala de. Bi mabla tala. Arajo de chiara. Arajo re ka chaya. Jide fana chiara. O ani sono. Olu de sono tigi folo o ye Bamako ya. U fila de kundu. Ba ko sono kele ba nye sono kele. A sono fila doro de kumbe Bamako. Ba ko ta kele ba nye ta kele. Wani mago sera sono ma ibisulu de ma. Wani dogo do akuma ve ni kaseti do e. Ko doga sombora. Ali pe mi mali kasete. O ku te barake kabo. Di babla la go ita do ni ko ga ya dam de. Ala ga nguna jabe. Ala ga so ya rabbi ya ma. Bro awa tafli ture. Atete au féminin. Anga fuka wala imana ala de réalisation na. E difula. E janebe. Biwa. Darate de. Daramania. Awo Dramani kone. Akuna jara ata atala. Na bana. Dramani kone bi. Nisani. Awo ata. Ma fo nga Traoré. Nga Asano. Abibe amo. Ka aidara. Atise ka bawo ma. Kona yo sura imija. Mi jamadu ko kumbo kefa. Ka ngola ci kuyate awa keta. Alebe ka mo bismillah. Nje. Zege. Anaka mo. Ze koroba. Ulu deba be mabe. Abana. Ka kunguni nyenyembo nyo na kasoro ka labe. Oma koke. Nyeku volodi ma. Ni adia koke joani nyab ne ni barika ye. Abage bidu sago. Wallahi bugo bali koni. Bugo bali. Ere ba fo mako koke. Onera gongo bugo bali buzati daka. Wallahi. Ma finyana dunte mena kuyi. Dunte mena adam le mende gurai ko make. Wallahi. Nga barai ale ayabla mena. Mena ayabla. Note mzomino afana nywana kuma njamba. Kuma kani kuma tokoni family. Bon, c'est l'affaire de Galabou qui compte. Abana. Kasago. Netani. Ogmana Yusu ambesebeta inafo matide doga kwashi irema indicateur de renouveau mbadam ne nale. Agojogoli. Ya leta ikado ni eta malawye. Munu mbwara fo Senegali kana fo Bamako kanu ka kokoro madoni demedo nyongonya jira ka nyeshi anga franje fanga mauma. Okmana ko minye ikado ko kanabla ko ndana gusile deni. Ndana kanabla wati de sele fleni farafina de unfe ko ndana gusira malila ya. Fe minye ikado nunga kumala silai. No eta malawye ko ikado uluka jekulu yi farafina togola jekulu do ko unité africaine dije keman ale de ni ko bela jele labe ikado yusu menye ikado ko kilometre bakile keme sabani bi woro o tamale ko tamala numfe ka bo Senegali kana wire soro malila ya fo Bamako ya ko uya dabo mungama ko bina ukangani ajira ke de medo nyonyani ko koro maduna kanyeshi frache fanga mauma maliko na yanno ko bismillah la kunungo tarata do marsigalo inkle muga ani kononto ba flani mugani flasa ina o tamala nu bismillah mami na kera bonyani karama danye ukumbora wati mi mahoronya to kola sirabaka no de ikado boulevard le nepanasi akera woyo ye jama yu kumbe ni songo ni tegere obi wara ku fanga blo nyama no yanga premier ministre shogel ko kala maiga alena ka gouvernement u betara ni tamana nu kumbe ka bonya jado ufanana sabu bonya be mande bonya masegi be mande o ye malina ka tabulo ye matiko bo ona okmana bala Soumaïla Traoré ale ni fasiri ni kater kono bi Yusu akoko ma chama uluko ni nana o minye ka do pembeuye ani ka do wala nyimando sebeuye o dira ma chama ma okmana minye o pembeuye ulu dira ma munu ma mata ani shege tamala nununa maliden flabu chela okmana Yusu be pembe zoro no e ka do wala nyimando pembeye ka jira ka fo ku ka chesri ni wuli ka jo ka wuli ka jonu ka chesri farafina togola akaja u bismillah malide cha mafe jama de bora ka cha ya foka nyokurun shori ni boulevard le nepanasi taka laje vai ka fo kali ali ikado miseli shori rokumti Yusu mi ikado kuma la silae mi se tamala nu Senegal jamana togola olu katama ku nana jira keneka olu tate kuma muye utate bisiki ku nana jira keneka ka nyeshi u balima malideuma minyo olu balima nu sinjiwe DJ Keman ale kado ale de festival panafricain ale de ningo numbela jele labe akala selu kera ninye o femi kado ka fo ko farafina kanabla ko ndana gosile niye wa klebole niye o kuma ko farafina de beka ngado ko niye farafina ka ire mahoro nyandana gosile nye o kuma ko femi farafina bi kanabla
do kerengeren la politique ko na sira fɛ sɔrɔ na sira fɛ ani seko ni dɔnko ani ko caman wɛrɛw fo ka taa an yɛrɛ kɛ an yɛrɛ ta ye ko o ko minnu filɛ nin ye ko sigi ka kuma t'o la ko i k'o tɛ négocier dɛ o ye fɛn ye i k'a dɔn n'i y'i jɔ se ka i b'o kɛ ka s'a dan na taamala ninnu ko kumana k'olu nana i k'a dɔn fasiri de kɛ u taamana ka bɔ Sénégal ka na saheli cɛncɛn kalaman sanfɛ ka na fasiri kɛ k'a jira k'a fɔ ko farafinna bɛɛ ye den kelenw ye wa farafinna jamana bɛɛ ye jamana kelen ye o kumana k'olu ka taama a kun y'o ye u selen ko ya saheli cɛncɛn bilen sanfɛ o kalamanba olu ye u ka nin fasiri kɛ k'a jira k'a fɔ ko farafinna ka sɔrɔ an bɛɛ k'an ka jɛ kelen na ka sɔrɔ ko o ko sabati an ni ɲɔgɔn cɛ o kumana ko o waati sera sa an k'a fɔ an tɛ kɛwale dɔw ma kɛwale minnu n'o t'an danbe n'an ka taa ɲɛ ko fɔ k'o tuma sera sa o kumana k'a bɛ hakili lajigin kɛ ko nin na fasiri tariku la ko n'i ye tariku yɛrɛ ta k'a lajɛ ko Mali ni Sénégal cɛ ko i k'a dɔn k'a bɛɛ ye jamana kelen ye min ye i k'a dɔn marabaajugu ko olu de nana ka na an fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka dancɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u bɛ se ka fɛrɛ an ma k'an mara ka tila k'an kolo fiɲɛya cogo min na an tɛ se ka ko ɲɛ an yɛrɛ ye ni olu tɛ k'olu de nana nin don an ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ a bɛɛ lajɛlen ye dugukolo kelen jamana kelen ye ko a dabɔra an fiɲɛyali kama an fana m'o faamu k'o de y'a to olu wulila ka n'u ka seereya jira u m'a kɛ kuma mugu ye u nana waleya k'a jira k'a fɔ k'u ka dɛmɛdonɲɔgɔnya k'u b'o ta k'u u balima maliyɛnw sɛgɛrɛ wa ko kɛlɛ min bɛ Mali la bi n'o ye kanabila kɛlɛ ye wa ko u b'a kɛlɛ u bɛ Asimi Goyita n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ o la o kɛra u ka laseli ɲɛfɔcogo ye o taamala ninnu u ye i k'a dɔn nin ko in o ta balasa k'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn ɲangili min n'o taara ka Mali sɛgɛrɛ bingani ɲɛɲini a tɛ sariya kɔnɔ wa min ye i k'a dɔn ni kɛtigɛliya wale de don CEDEAO ye min ta ka Mali sɛgɛrɛ k'u b'a wajibiya CEDEAO kan k'a wuli joona joona nɔ tɛ Bala Sumala Tarawele ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Moro me min f'i ɲɛna n ye Burkina n ye sɛbɛn dɔw ye Burkina Faso awɔ Burkina bɛɛ wulilen don ko fo Irisiw kana awɔ bon bɛɛ b'a kɛ n'i m'a kɛ i tɛ lafiya o n y'a ye fana Niger awɔ Faransi ɲɛsin Niger fana olu ma sɔn dɛ Niger ma sɔn balaw la ko takula ni barkantan k'u tɛ don ye ko barkantan ni takula tɛ don ye n banna a bɛɛ n'Ala cɛ Moro Mane ko dɔ dabɔlen jamanadenw sɔnna u bɛ nimisa don dɔ a bɛɛ n'Ala cɛ u bɛ nimisa don dɔ Niger takula ni barkantan ni ka sigi ye u mago sara an kɔni b'o dɔn an bɔ n'i y'a ye an y'u gɛn ka wulu su nɔfɛ a n'a kɔrɔ u m'u bila yan wa Burkina bɛ bi olu de kɔni sigilen don ko fo Poutine ka na Poutine dun ye ko ɲɛnabɔla ye a bɛɛ n'a ta dɔnnibaa dɔ y'a fɔ a bɛɛ na hali min kɛra maro septembre la fɛn 11 septembre awɔ a y'o kuma fɔ u ye l'Américain malo jira diɲɛ na min na a y'o kuma fɔ ko dun tɛ se ka pan olu ka jamana kunna bɛnna de taara avion kɛ k'u ka taa étage ba 2 halaki k'a d'u ma ye ko aw ye min fɔ kalo don ani kasara dɔ kɛra Europe kɔsa in na a y'o kuma fana fɔ mais a ko Poutine ko don n'a nataw la k'a bɛ kɛ diɲɛ masakɛ wa a bɛ sigi ko kunna diɲɛ kɔnɔ wa cɛ o cɛ bila la ko i ta fila ni mɔrɔ sɔrɔ a banna a nana kama o mu ka Zelensky ɲuman mun de comédien ale ɲɛna ko comédie de don ko kɛlɛ ye fɛn de ye ɲɔgɔlɔnbɔ de kɛlɛ ɲɔgɔlɔnbɔ bɛ se ka kɛlɛ maana nka a tɛ se ka kɛlɛ jɔyɔrɔ wallahi a bɛ kɛlɛ maana kɔni awɔ ka ɲɔgɔlɔ bɔ ka kɛlɛ maana kɔnɔ nka a tɛ se ka kɛlɛ kɛ a tɛ ka kɛlɛ ban Moro an bɛ nouveau réveil ta nouveau réveil min ye aw ka dɔ CMTR olu ka lajɛ dɔ kɛra lajɛ min n'o ye tako 15nan ye président Yusufu Tarawele min ye aw ka dɔ k'u kɔni ye ale fɔɔnɔ kɛra ale kan min ye conseil malien de transporteurs routiers CMTR Moro aw ka dɔ min ye ni lajɛba in Yusufu Bani Tarawele Moro aw ka dɔn ale de ko de koyi min ye kuma kɛra ale kan Moro ni lajɛ in kɔnɔna na k'a ma tɔgɔja sɔrɔ a la cogo si la min ye i ka dɔn nin ko min filɛ nin ko kabini aw ka dɔn ni jɛkulu in daminɛna i b'a ye k'a fɔ conseil malien de charge de transport Moro aw ka dɔn kabini a daminɛna conseil malien de transporteurs routiers Moro ko kabini ni jɛkulu in sigira k'a maa ɲɛma kɔni aw ka dɔn lagosima daw ka Yusu bɔ dɛ Yusu Bani Tarawele min ye aw ka dɔn ni min filɛ nin maa dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ maa caman bɛ olu y'u damasiyɛn k'a fɔ
mini ma ko fole i ka do awa minye u ka jekulu na bi no se MDR muroko awa ka do sharia ko bi soso dongo do minye sharia uti bato no temana kaboy muro awa ka do minye ni ma ko fole nyi ko awa ka do ma ko ba do ka fo nyer la ma se ka fara nyama ke wa minye akeme ka ke klangoy nini nga mau ma min demve awa ka do tenga maye muro abanata minye ministry mi no ye awekado madame le ministre madame Dambele madina sisugo awo ngum sumina acheka sarabala me ya fone na kache dairu drongo mafo ne ko ni ya do daru ga madam gondo moro ni musoyi min ale kon ti tinya dugo de wa bi tinya fa parake adno asoro tinya be wuli moro akap ma kono nana min ako min me kale dabali ba min yo keme ka ke klangoy e ka do awa min tinya ralla nyaga mi anika do awa dengere fe chama moro ko kon ngeme ni ngola anika do karsanga ma yemme ko latemo fe wa mbo ke sana yele no e clientelisme favoritisme morono temana ka boy minye awakado semtere ko awakado bara min kalfarala kwa bara amate ka allata me choko shela inna fa jamana don ba nyini minye ministre de transport et des infrastructures muro aleko ni ya jira ka fo aleko awa aleka jale jati mbine ko sharia u anika do ayra jira ka sharia bunun zigi o sharia ti ka labato CMTR kono tugoni muro kumiye awekado ni jakulu min flani muro awekado kwa koni sigimbe jamana de bela jelede asigimbe awekado wala saka ku nugo ya jamana gono ngambinye awekado madamu Dambele ale ajira kafo awekado bina ka bi minye kelemseni munumba kono anikado kuma munumba kono wa minye awamanye mai ko koni mbe awekado sharia uta wa be awekado kodo ke kasora ali amajigi duguma ninga duguma maunyi ninga o tibende muro eko awa wati dokera Musa Mara kaleto awekado premier ministre la muro aleko ni ajira kafo minye awekado tike munu nolu be ke corridor la muro o tike o koka ke tanjugola kado ko yusu makala do anyina alika jatita ko segere minye ministre ako awa minye reba ale dabali ban na fara kafo ambe sharia jamana de kono na fara kafo galabe jamana de unga kafo ambar go keraga kafo awa minye nyerela ambar go min fle jamana de bela jele ko hal na nibitwala anna to maka jonyala nga benata murbo ko donna na kana fara transport ka minye awa kado anga transport ko awa ko kasoro laje make foi make sigika fo make wa minye awekado ma nyemai ko ningera ale de bolo de ma ta do ningera chogombina yelma awekado ko munde be ngo njugoro uma turu data jigo kunde alni taji nana ni dobe faraka anga ladonia ko abe ladonia abe sigafo ke mekachu parawni boroko no bla uma jamana de semter ka anga nyinga semder chena bi no tanga chorobo kumbe wati mina fabala sangare anga chorobo lu kumbe barake semder akunteta wallahi akunteta wallahi muro Sulman sangare fadu wallahi ba mango jazz muro ko oba jira ka fo minye awakado ministry ka fo la ko awa minye toka jebe yusu ka bara la ko mi awakado ni mi flani bela jele ko ni ba do anga jamana ta transporter ko choko chila jamana awakado ka damne a galela fo ka tabla akemela minye awakado fo fembe do anga jamana kono muro abela jele bi do ni awakado minye mobili bawde na fara ka fo ko do bita ka do fara transport ka laje make sigi make wa minye jamana donde ba annaflo sara wa jamana donde ba barake ko yelma awani joro mimbe yusu bolo ko joro ka awa joro su memba bolo ni faso joro te ko yelma joro su membe semter manyema bolo anaka ma fa mundike ko fana bala sanjoli sanjoli dalu ya sanjoli kera ankuna no mana la mana sanjoli kera andala arma gulubali nyale ka fasire anya bo nouvelle way kono amta sugula amta sugula ke amta sugula
moro minye amatable ala ka nguna ja amin moro ambido fasiri kono yalma ede tito fasiri kono mido fari ningo mbido ni sebe mi ode le komba ikado ka fo ko minye kiri no ojabi mi mbora ka bi no be talike imoa okanyangilla kanyesha unga jamana ma ka nyinna fe ku ka wuli ka boy o kuma ikado ka fo metre Sheikh Umaru Kunare ale ya jira ka fo ko gele ya shite ni ngoina gele ya kisekele ka te ni ngoina o kuma kuna manya ko kiriblo o ye jabi boka bi farafina klebi fe jamana uluka jereje kulu ani anga ikado faranyonga kulu mino baka musal ko fo ulukele ko ka jereke ka jugu ya farita ka mali segere ikado jengo manyonyala aflaje uyata ka ke mali ikado nyangisiraye flaje ikado wi ikado ka jere minge aje kulu fla uye nyangilita ka mali segere nywanve ka beni ikado janvier kalo kile konondo e ba flani mugani flasa o ko minyi ikado kiritigila ma o sebetara biulu nyekoro no edama kashi sebenye yasa ko jabi bo ulu borani jabi minye uya jira ka fo ko ka nyangili nglo ka tagabo mali ka peu marisi kalo kile mugani nani ikado kuma ufora o kuma na ko minyi ikado ko mali ko ka nyangili utaga uli ka bwaka akeru ka jere do kono jere balale mi ni uyo ke ka beni marisi kalo kile muga ani duru temenenye o kuma na ko balante ko ina femi nofe fanfla mi ni ikado ye gele ata ka mali segere no ye farafina kile fe jamana ka kulu ye aiwa ko olu ko ni ko gele abse ka kulu ka fanfe kanyeshi o la halama Sheikh Umaru Kunare ayi ikado buni kolo bonyona ale yere ikado la fasali kela edo ya bokaye munu nde kun farala nyonga ka sebella do no edama kashi sebenye ikado imoa akiri blongo no yasa ikado ka kuma mali akanyangili ko nga imoa mi ntaka on segere hizo ame haketu nyini jamafe femi ikado ka foni je kuluye kuye ni la seli nununke o kuma na femi kare donye Sheikh Umaru idado buni kolola ka be wala o kera Africa Blue o ka kuma sigido simve no be kuma batiru ni nyonja be fomi mako deba ikado Africa Blue deba simve mi nyese kutungara yando anido ale nyini ngalita ka nyeshi ikado abokama no Sheikh Umaru Kunare ayi ikado aka kuma be fo amaka kuma nyimi koi femi nye chinya ya bela jile basakilichi akoko conference de limoa yenga ni asiri ka foko minyi ikado nyangili mintaraga mari segere kama ke sharia kono ko dalushi tubulo bisega ni nyangili da malika mkuto mina o kuma mino nyeshine do kiri tigali ana ko nyana boma ulu yenga ni asiri ka foko sebe mini mali alla abuka uyo lado o damagaji sebe ka jabi boraka binga foko ga nyangili wuli ka bom malika ka wuli anogoni fe kwa kila wuli akula kunu mike inafo Sheikh Umaru ya fo chugo mina ako gele ya jume menin kola ko ni gele ya donto ya labe o de ba jira ka ko sede for union monetaire west african no iumwai o manyema o ko femi foru no bano de masa ko gelea de be doala nyangili wulile no banako waleya ko gelea de bisega doala ko be gedu suka siko yemi no tibe ali doni o kuma ko mi ye ko ni tabulu ye kono de ko kuma fora ka banka ba ko gelea ta ala ko abe jira drone ka foku ye bingani taka mali segere wa ku yake la hala mi ngono ko sharia te o de jira lula wa o joru la fana o ko kuma ko mi ye ka do ya shite minganga mali soro siraka afonu ya dabwa kamasa onu dunyoke oye ikado ka foko were la nyinde ubulo Sheikh Umaru Kunare ka fola akoko minye ikado ningoye kado gulente blengwe ko nunu ko ni jekulu fla ku be feka grenter de sigi mali dala ko note na fora ka nyangile wuli nenye na oye kuma ba nenye wo jale fana do o ko nga ku fla to faransi ka barake mine ya lawa ayi ali na foro yoku ka keta ubani kangala mafasa ya laje ka sabu ke faransi nyesre yayi ube faransi ka bara de la ko ka ngame yoro mi ko bi ko minga fsa amade ale Sheikh Umaru ale abokaye mali de do yere wolo do minga fsa amma ko maliki istemoni jekulu fulala abana ibo wo sede wo ko malika ngani asira ngan simbo Allah ko kuma na nu bana kan ngwale ko in wale ya akasoro kiritigila ma ya fo ka ke ko ba jira ka fo ko kuma na utechien nofe uteika do sharia nofe ube mali rede nofe wo ube ka mali ko keni fanga de ka ke ikado ka fo ko kolo yin mi mana se mi na oko o manjima ko mali ko bubulo chugo de la ko note ko ikado nintegele ya kumbo o Sheikh Umaru ko lasa ko ka kuma kunche
ko n'a ma ɲa k'i bɛ ka dɔ kɛlɛ kɛ ko farafina ko k'u bɛ kɛlɛ kɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ni kanabila ɲini o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko bɛɛ kan k'a kɛ Senegalikaw ta ɲɔgɔn ye olu ye i k'a dɔn wulikajɔ min kɛ k'u ye tamasiyɛ jira farafina den tɔw fana na ka fara Mali kan Mali ye tamasiyɛ fɔlɔ di kumana n'a ma ɲa ko farafina a kanabila dana gosira Mali la anw de y'a worobila ji la kɛ ko min ye i k'a dɔn a wabɔtɔ ye farafina den bɛɛ kan ka jɛ k'o de kɛ ko Senegalikaw y'o misali jira ka taama ni Mali bandiri ye n'o ye drapeau ye ka Senegali cɛci ka dankun cɛci ka n'o di fɔ anw ka jamana ɲɛmaaba ma n'o ye a président Assimi Goïta ye ko nin ye misali kolo giri ye jamana den farafina den bɛɛ kan ka min ladege ko i b'a ye k'a fɔ ko gwɛlɛya min bɛ nin kulu fila ni Mali cɛ ko gwɛlɛya k'a tɛ sariya nɔfɛ nka a bɛ Mali yɛrɛ de nɔfɛ o kumana n'o ma ɲa o kɔ k'an k'a lajɛ an k'an yɛrɛ ɲini an k'an sen bɔ nin na n'o tɛ ko i k'a dɔn k'a fɔ k'u to nin dabolo in na lafiya tɛna an bɛ basigi min nɔfɛ o tɛna sɔrɔ nɔgɔya la Moriba Jawara ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔli kɔnba kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Mali problème bɛɛ mɔgɔ fila président fila Alassane ni Niger président awɔ Basumu ni Alassane nka Basumu ni Ala sɔnna a ma ale kunnafoni bi mɛn a tɛ mɛn inshallah ala ti mɛn ale kunnafoni wɛrɛ bɛ Basumu ko la min tɛ Basumu ye wa ado a ka sabali n'o tɛ cɛkɔrɔba bɛ sa kunnangoya kɔnɔ wallahi n b'o f'i hakili to kuma in na Babo y'a fɔ dɛ ko Alassane est méchant wa nana tɔgɔ in a ka muso tɔgɔ bɔ a yɛrɛ la a ka cɛ tɔgɔ da a yɛrɛ la a ka sɔrɔ k'i da don Mali kuma la n b'o fana fɔ ale ye a ka kɛ cɛ ye fɔlɔ a ka sɔrɔ k'i da don Mali a banna a ko nana ye nana dugu a la ko nana a kun fɔ e bɛ gilɛ k'a mɛn Ala sama Nana you die in Mali de Nyama. Voilà, merci. Merci. Abi sa Mali Nyama fait. Merci beaucoup. M'blé ma flaka memba do gogo ko dem ka mayo. Amata. Ala ka nguna ja. Segu chokoroba bi jangala. Kita chokoroba bala. Kita chokoroba bala. Wa min ye numu ye. Mali numu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan. E ka taa danguna. Cɛmba fina u ta kola ni bala. U na Basumu da in kɔrɔ k'a dasi kan. Fulu mɛ bi kɛ ka Basumu dasi fo k'a pɛtɛ. Ni Ala sɔnna a ma a tɛ kɛ Ala kɔ ni ma fulu mɛ fɔ denmisɛnninw t'a marteau de ye fulu mɛ u b'a kɛ ka Basumu dasi anglimu kan o de ye kola ye wa bala in ye pɛnsiba ye nɛgɛbilen bɛ taa ni bala ye k'a da kola kan ka sɔrɔ ka fulu mɛ kɛ k'a dasi o de ye marteau ye a banna fo k'a magaya Murala ka kunna ja min ye aw ka dɔ fali dɔ kɛra fali min n'a kɛra ase kɔnɔ muru aw ka ni fali mobili feerela dɔ don min ye ase 2000 muru ni fali kɔni kɛra ye muru maa minnu bɛ yen k'a fɔ ni siga kɛra olu la ni fali la aw k'a dɔn a maa dɔw bɛ yen muru i k'a dɔn aw min ye sɛgɛsɛgɛli kɛlen kɔ muru aw k'a dɔn min ye a maa dɔw minɛna i k'a dɔn olu kɔni bɛ bolola bi muru Usmani Kamara ale ye mobili feerela ye ase 2000 la n'o bɛ ka commune 4 la Bamako district kɔnɔ muru nin don Sina Usman Kamara aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale n'a ka cɛkɔrɔba u bɛ mobili feere ɲɔgɔn fɛ min ye aw ka dɔn u ye cɛkɔrɔba wele dɔw kɔni tun b'a fɛ ka mobili ko dɔ de ɲɛnabɔ cɛkɔrɔba welele min ye cɛkɔrɔba kɔni o ko ko ale kɔni senbɛkilikɛ la o tuma a y'a denkɛ wele n'o ye aw ka dɔn Usmani Kamara ye a y'o wele min ye ko ka taa aw ka dɔn nin mobili ko ɲɛnabɔ o kɔni o taara ka taa aw ka dɔn mobili ko in jo la muru a taalen mobili ko in na sa maaw bɛ bɔ min galama aw ka dɔn min ye parking kɔnɔ ye sanni feere sira don min ye a bɛnkɛ min y'a wele k'a bila la o yɛrɛ kɔni tun bɛ ci gɛlɛn dɔ la muru ma se cogo si la ngoni aw ka dɔn Usmani Kamara ale wulila ka taa ase kɔnɔ min ye ka taa aw maa minnu bɛ n'u b'a fɛ ka mobili san muru maa bɛ bɔ min galama min ye aw ka dɔn Kamara taale a kɔni a ma segin cogo si la min ye aw ka dɔn maa bɛ bɔ min galama u taara ka taa Kamara aw ka dɔn a su sɔrɔ min ye aw ka dɔn a su muru a dan bɛ jeli la muru aw min ye a ye maa dabaliw ban kabini de kɛra sa min ye aw ka dɔn maa minnu ni olu kɔni ye aw ka dɔn u y'a ɲini o y'a sɔrɔ a ye tile damadama kɛ a ma ye nka mobili ko la dɔw bɛ yen muru olu ye joli de jateminɛ min ye u kɛlen ka jeli jateminɛ a k'a dɔn olu kɔni ye polisiw wele olu kɛlen ka polisiw wele polisiw nana polisiw nalen i k'a dɔn u y'a sɔrɔ u ye Kamara fa ni ka boli ka taa k'a su to yen
muro polsu ye awa kado maminye benge ere wele ko benge awa kado kama go mobiliza yo o ma ko polsu ko ni yo wele o ko ni ko awa minye alebe kai o kale ko ni mbe chi dollar o ko minye nyere la e kale tikana chiko shila ali ito kai de ka kamera wele wa mo ta do kulu mo be wula ibaro ye fere kala ni ay chokoro mata kale be misiona kai muro ubolengo uye watini doke uye ma were bla o ya wele telefone na ikado akoko alebe misiona mogoya o minye o yorongele be ale kembe funu yi o yorongele be miye awekado nyera la polisi ko ne wulika joke miye awekado ka nimma welele mi awekado no kan numero de mesena muro ni ngara dabali bangwe ja awekado polisi agent dodo ale de ko ka be mission na kai katla ka fakale be mission na ebmoya polisi missionnaire ay polisi missionnaire ke polisi agent dodo muro ko ne amine ka bla beji oluka boloka minye akoni meta ejo kritiklement nyekoro minye sikasikali koni obisena sikasikali uba wala ka laje ni mamunu nyi sinyera la muro unolu mine ninga tuka kono mi ko ni folo welige no mina nawa atona shidon nega juru sira bilama lebu do de ngama ota dondi abana bi bara feve ke nega juru la ata la tunungui abana gaba marade ni sikasikali sira majinye donguro ababe agundo be wara nega juru mainde affaire à suivre téléphone tanga sira téléphone indicateur ane sama ka bale kono alaka ikado atigu ko bo fiena mafala alaka na nyesuma yusu enepana mbaleta ni enepana tasa ameta shikoroni na antara shikoroni ikado ni demba ya tigidoye chekoroba ale ikado amuzoni njeni o demuso ayo la jokonona hageto be kuma kerefe torosu meno chekoroba do ide korobi fagosa chekoroba do be chekoroba do chukochin me korobi fagosa chokoroba do be chokoroba do kaso chokoroba betere chokoro de tifagosa afago ne umbi do demsen do fana be chokoroba do chokochin ba do an kati chokoroba wala kata ma kati da ndeni ata ifala kuno biti gadi atise kumala kuma tede uka seke mara chugodoa fenodo ni drogu ti kono dloti kono ukata ni kabando la kara choko be fura fla chebe kun nozna kono biyala awo nozna ifato fura de kono biyala jiskatala ukata ndeni yeve yusu ikado ko ni ikado nyefoli tariku do mi ngara dogo kun temene akara shikoroni ikado demba yatigi do eni amusoni njeni o demuso o tale era wolo denye mana ye muso ni denta ikado kafo ko mana muso ni de na nafe demuso mugo tigini femi ikado ni chenye jaja alebe ka kotata ga wale de nzegere femi ikado akoisa bokoro kalama wati mi o mana uyembe ikaro makoro ka senze kata na yi kado kritikila maufi abana waka gla ga baga de ke ga faraninga ngui jaja ibe jogo ya law de ndani fe kagla ko baga ko no aya me o dajnye dongodo ko shuma no konki ama iba soro tigi shirai kano bla shula o kuma na yusu minye o bariye ale ni fasire ne pana kono kan kuna funi ako kuna funi ya jira ka fogo chenye film pasela ye ko film pasela mindo ikado ka vo mauba do sigidala jaja furumuso flani mbo obolo aro ya reddewnye o flanu no tara flani yala la o ni demuso ni min na alefe no ta wulo denye ikado abo koronga do sokono ka ikado jogo ya farita ko segere jalani tafe buluko nasira la hagazo be kuma kerefe ko ka ferda finu ngangata be so nga fer kadanga finu jenne a fer jiga bota suma gande no tebe yusu kuma na ko de ko atona ke fatim o kuma na menye ikado ko chogoroba ja akembe ka jalani tafe buluko taka de segere deni reshi santa ani duru o kuma na ba baga ko ninya mida inena tige ninya mida ni dafara ki kunci de ko ni sirana ati fenfo nga chogoroba mawo mana sama ni bamsu korota ara fulani yala la kaba alebe de na do sogono ku toro de lasa ikado ka fo sominti dabla gwanza femi yusu anana ikado de njo konona anana so miwatimi de ikado aya papa ka bwa dabulo bela jile la ko kanatu ibaga boni kalama de ni babura ni kalama ere wo ibawo mababla shula ko na de sirana ibaye do ko ndara da nyonga kono to fenye ka bi dugo abi go bashi jela nga bi nyigi ta fede
yusu ikado ka fo o buka nyigin doni kono nana ikado farni ndo dadina ka dimsoni ka farkulo yela ma doni muso koroba unye ka keku ambala ka ubi kudo o mana bayi nyama dadini fe asomina ka fo ko de fari yela mana ayede wele kata na ila tani sola no ikene tigla ma fe kata farkulo bedala salo sigalu ulu kele ko jabi ajira ka de jole do kono na a fari be shofe wa nyeda nu me yele ma ala tlo jukoro la nu be yele ma sebela mon la bi bela ka ta fono dusu binyugu fembe fenjama kasati jai ago kumunga dai fumu bijaye boko wa we farani sa sugula boko kasani fana kadai kabani no masure bi jistere boko ko sumu ko bala teme anya ni be ka teme o kona yusu iga ga fo ko minye ni goisa o ka bamzo kele ka gadanga ni ka fo ko dejo le kono na o kuma na yenyi ngali buzamze gwadena de asrana baya baga o kuma na ne mani tigi fo e be bodu kono ibita ikunve yoro mi jata ye no de dum ba do jigita lela ma invole abafe asrana ako mbaba o kuma na ko papa nodu kwa ko papa jme kone jewa kwa wo ko je nodu la hawla wala quwata bayi sigi ki abulu abaya bulu bo adakoro ko ayi sigi ki miri ka do e fini pasila laje muso fulatigi kakla ka ale dendani ale ni min sera mai kakla ka ika do kutata ko fana segere ko amma ija wuli ko infe ko kuna foni dirama wati mi muso ya ka fere o de tigeli damna akulo kono ana hakila abana akoko ni yegele ya sigila de ale na sega sigininga o kuma na dondo sa muso na ika do furuke wele no e fini pasila nye ko karsaiti nyama wa ika tambla chi do la ngomi nkoroke be angata boye o kuma na ngomi ni shikoroni ubeka suru nyona be mi ka do sigi nyon kiundo munu tengune do nyona bi o kuma na yusu ibai ka fo chema aduba aligele ya do ala doni sabo amasiga koi o muso aye chellabo wati minu tara muso ba do tiki uteme to be teme komisere adafe no e 17e arrondissement o kuma na usile yeno muso ko ko haketo de nambla ko processus la de chitele mani memulo ambo nyana bodron ambiteme abana atugura muso ko utara se wati mi polosi uka ikado ka fo kwenye na boloma uyusi wati mi muso ko aiwa ko nen na kunti dore ye ne chede ni chenye mi sigile fle ni yaunye koro aiwa ka do ka fo chenye ko do kena jigitige ko do wa abe manifini abada digeni dala ko chenye ko no dane de muso de la pati sakana polosi ko ke ko churi muso segena kuma inga akoko ne ya muso flana di neni nde muso ni de sera ambaya o nga de muso ni jole korona antara sege ai waka yira la ka fo ko de mbe korona de nyininga de ko kwa afade nodo no ene cheye firin pasila do ikado ka fo ko mana ko komisere ne nanaka na ngo fo ya abe fere minge ni ngola ayake de o mi mvera komisere ko mana ko ki sera so awana uye chemne ka do berelai ka nyininga ka sege like ka gwenga ta jo ikado ka fo furuge jugula yusu nyininga lu amatoto ko alabana ay jongo alafo o kuma uma fevere kede usna ka sebe dale kay koro ka bla tribunali moko buluka komini tribunali o ka nyiro tafwa ay ni go inda bulula ko ngamina ndo femina bi o de ka bingani takajikado dendani segere ka jalani tafi bulugo taka segere ka kla ka fali baga ko fana taka segere o kuma nomne nendo nabi comme c'est la 17e arrondissement bi hawa sinentai ale ni commandant de brigade mesila kadi tungara ni yuka dugu jeleye oluka bara sole oluta to etlonga ke dem sonna de o bari alega no blase wena anja bo ende pana kono ka bidon bole boro tilala mi awekado nyer la fongela alila muso dobe ko urikiato dumbia awado ko ni mbe ale de kembe ka wulika joke minye anga rezo socio sanve ane radio socio sanve moro kabe kata wati mina jamana donga nga faranywanga seda ukele ka jalagita ka anzegere ale de ko mbe ka wulika tap masku bela jeli fo minye ka mau jabugo ka mau japamba ka jira ka fo do farala fe bela jeli ka minye tamati ye do faralo ka minye abeka prido fola o primi no rete nye suku kono o min flane jokulu do be no ye awkado CDM
CDM i ka olu laba i ka dɔn k'olu nata plandi kɛ ni muso in kan min ye aw ka dɔn u na ɲangini sɛbɛn d'a kan k'a sɔrɔ kɛ mun ye min ye aw ka dɔn muso in yɛrɛ ko a jɛkulu dɔ bɛ yen ko sigida ɲɛta n'o ko o maa ɲɛmaa de don n'o olu ministre de l'industrie ani edi commerce ani aw ka dɔn DGCC n'o o maa ɲɛmaw i ka dɔn olu ka yamaruya kɔnɔ n'o aw ka dɔn olu na jalaki bini muso in kan min ye a bɛ ka min kɛ ka jamana denw na wuli ka jamana denw papa walasa jamana bɛ se ka sigi a tentigɛ kɔnɔ cogo min na ko pɔbɔrɔn tɛ wa pɔbɔrɔn pɔbɔrɔn ko pɔbɔrɔn den dama do ko o ye 100 ye wa fɛn min ye tɔɔrɔ anw ka kumaso de kɛra nafɛ feere yɔrɔ ye kelen ye tɔɔrɔ dɛ ngalon tɛ fɛn yɔrɔ jumɛn ya nafɛ saradara ni tabalin de ka ya k'a jira diɲɛ ma la a kelen ma bɛn mali dɔɔni yan tɛ nafɛ feere yɔrɔ yan tɛ tiɲɛna muso belebele nin ye nafɛ ko kuma yɛrɛ man ka fɔ anw ka kumaso in kɔnɔ jango k'a sarada yan nɔ maa ɲɛmaw ko dumuni kana kɛ ya ji kana min nka nafɛ bɛ ka sarada yan o kelen in tɔɔrɔ dɛ ala k'an kunna ja ala ko tiɲɛ o ma bɛn ala k'an kunna ja amin min ye aw ka dɔn ni muso in k'a bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ walasa jamanadenw bɛ se ka wuli cogo min an bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka jamana sen cɛ ka bɔ a kɔrɔ an tigi ala arasa bacili min y'a wele ni nafɛnw ye yan n bɛ jigin arasa de a k'a dɔn ko studio in tɛ nafɛn feere yɔrɔ ye i y'a faamu wa ala k'an kunna ja ma jigin ala fiyewu ala k'an jigin ala amina yarabi ala ka sababu ɲuman amin mura an na bita da ni ala ka jɛ e ko foli n'a sɔrɔ a la ayi waati korona Yusu ala k'an bɛɛ sababa bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wele a k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan inshallah amina yarabi